Bamako ana lamini na bolwana dugu Mali kono Mali ko ka anga fuli ani tammi be ka nyesho be ma don kala ko ni Mali don be na fe minga o de bi je ka ke o de bi foye ni Mali don ba na fe mi ma anfana ni ndola hakaja e ka don o de hakili nyumai ka be fo ka wala mando Abdou Touré e ka do yana nga sanga babu girmama kono fu wala membi na furi wala membi ka mo do batu wala ba ka fo jumana konna na bela jileni ka egina do ni wati la bayna ni anga jom kam be na market torangi jom kam na diaspora je ka fo ami fe ka ni mono probo o de kalu ka yesi jamana kele ma kalu di mashilaba fe ni fangu bo jamana kunka jamana do si mo chugomina ni anga la sidi mun be ulu ka baraka chugo dumeyi muso bu chugo di dem saru bu chugo di ani jamana de mun be ubu du ba nona ka activité ka baraka taw dumeyi dumeyi opportunité ni jamana ni la urasa mamun be nu fana ku tamasra ka se ka fen bela di do o jamana kunka do anga ma ko grand numéro na ka dia fo grand format ni ala sona mandala ma basike an kon ko ila bon sabati ya minni na la ma basike inshallah bi do na ka numéro folo ga nya bla na la ma basike na tawla machine ta dans basike o fen be ko fana konna na mauna se ko fana ngero fen kuro Abdou Touré fen kuro do ngal la nyini mi do ka don abike kada tungara go yero de kama ani ma minu zigile be jamana kono ka se ka nyedon malien be nye dugo la e ka don aywa adugo sigi chugo bi chugo di a jamana o tabulo menye aka se ka nyedon abike sababu ye ambe dugo kele minda o dugo kele kono na ka se ka don malien minu do ka se ka nyedon famel kana sabla ni ne dugo labla Abdou Touré e ka do e ba ka fo minu bi jamana jana a chama na ne soro abigela o kuma nan bena do minga ni ala so be kay kuno foni ko lase la me bon Abdou Touré e ka do anya fo tumi kungo o kunye 26 mars maskalo klimuga ani woro 1991 maskalo klimuga ni woro 2022 Abdou Touré dokera e ka do minye awa dengoro bay grand sila bi ko nyani so jabwe sabula uli Musa Traoré moyi e ka ba dira la ka fo aduna menga ma Musa ka fanga kera e wa fanga sinzini ya fanga do sabula do jamana do hamu memina o de fanga ka dele ben yoro ka yala ko de ma demokrasi o de kara sababu wuri ka joka buluda aduna mainga ma so asi demsen do ka aywa fanga boshi baba musala fanga boshi lengo fe demokrasi na akele kara minga mo demokrasi parti politique chama ani ma chama mi ka bo fanga no fe akerati Abdou Touré akerati anya ye yelemani chama ngera e ka do fanga ni kara voter o hanna so la ado kilkura hanna do manye ga kun ko ni voter me nye e ka do baraw fora bara chama ngera tabo demokrasi re dabora femi ngama jamana mara kunyuma jamana sinzi kunyuma lakana sabatili jamana do ni hinani ani jamana do ngata ka segi yukan nani o nyeli ay ka do demokrasi abeni kuloba fo ani lakana ani kenya ani kalango o e ka do fi chama woni be demokrasi na dabora fora do kana bla bila sampi saba walma sampi saba ko Abdou Touré e ka do ngama chama fana nyana demokrasi damne e ka do ka gele sabula fenja mamba ko lu matrafali na dafali abigela bale no mi jamana ko ka a chama ni demokrasi keleka ka soro kata chama ngulula kofe ka soro amokulu nyana Abdou Touré kuma biya amu nyininga mali no mi jamana ko ka demokrasi 26 mars 1991 26 mars 2022 yalla ma demokrasi d'abord mingama olu mali de mi no zigile be jamana ko ka u ka yeta idmenyi ye fameli dmen zora la yalla ma munye majeke negative sira ka do flado 20 24 78 78 20 24 98 98 au numéro fly de kan ko sobe ni woli ko la iban zora kanye Abdou malien minnu bi Mali kono olu ni wele ni manga ayi maanu mi jamana ko ka ni ye nega jugo bamba ni nyanje nago alo kaba ibara ka lame femina o to ibo to yi ka lame ni ke telephone na o la mi nyonzoro to bu nyuma 5 sur 5 nega jugo amba labla e ka do Gibson control ale bolo be nega la ami se ke numéro ka 00223 20 24 78 78 20 24 98 98 Gibson control. Voilà, 20 24 78 78 20 24 98 98 à Radio Kekafo. Démocratie en Afradama jamana kono e ka don yelama chama ngara do re ko kama ne ko kundala sabula e ka do jemu fanga kebaw ani minu nya keleke ka wuli ka jo ka chama ngara do mbala fli
walma ɲina kɛra dɔw kɔ walma dabɔkun ye min ye o yɛrɛ ma ɲini an balimaw an minnu ye malidenw n'an sigilen bɛ jamana kɔ kan jamukan in dabɔlen don aw de kama a ka ŋaniya n'a ka hakilina i k'a dɔn jɔyɔrɔba b'o la jamana kɔnɔ o tuma nɛgɛjugu bilalen don malidenw ka bolo kan minnu bɛ jamana kɔ kan i mana kɛ farafin jamana tubabu jamana larabu jamana américain jamana chinois jamana i k'a dɔn nin y'i ka jamukan ye ko maa fɔlɔ bɛ nɛgɛjugu la an tile wa alaikum salam wa rahmatullah an bɛ ala tanu jɔn don Tunkara ma nafa ka bɔ min ka bɔ Kayemara la mais sigilen bɛ Faransi bi i bɛ sigilen don Faransi wa bisimila foli min don naam n'o bɛ jamukan lamɛn a diyara n ye an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn o diyara n ye an bɛ kunnafoni jɛlen sɔrɔ a bolo o de ye ne ka kunnafoni ye ka fɔ ye. Merci bien Tunkara, an ka foli b'i ye malien fan fɛn bɛ Faransi an ka foli b'a bɛɛ. Merci bien Nche 20 24 78 78 20 24 98 98 an balima malien minnu bɛ jamana kɔ kan démocratie nana san 30 kɔ aw ka miirina ye mun ye yɛlɛma jumɛn kan ka don a la mun ɲɛna mun ma ɲɛ i k'a dɔn kɔrɔfɔ filɛ nin ye i k'a dɔn bi baabu bɛ tali kɛ ka di ɲɛsin o de ma nɛgɛjuru sira an tɛ ɲinɛ k'a fɔ 00223 20 24 78 78 20 24 98 98 an balimaw an minnu b'a la ni ayiwa a tɔgɔ de telefɔni lajɛliw ka da Facebook wa Facebook i k'a dɔn Abudu Ture kelen bɛ k'an galanzo jumɛn don ni Daba Tunkara officiel n'i y'o gosi Facebook sanfɛ Daba Tunkara officiel Daba Tunkara jaw ye i b'a ye très bien alors k'an bɛ direct la Facebook ka Daba Tunkara officiel n'i y'o gosi i b'a ye le 00223 20 24 98 98 00223 20 24 78 78 un auditeur au bout du fil. Allô. Salam alaikum. Bismillah Jondo. Nyare ka bɔ Gabon démocratie nana Mali kɔnɔ san 30 kɔ mun ɲɛna mun ma ɲɛ mun kan ka falen. Bon ne kɔni fɛ kɔni maliyɛnw k'a lajɛ u ka segin kɔ dɔɔni n'an na mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ dɔɔni quoi. Bon tiɲɛ yɛrɛ la n'o sera k'a to misɛriw fɛnɛ ka foyi gere dɔɔni ka jamana foyi segin kɔ dɔɔni a bɛ fisaya dɔɔni. Bon ne kɔni bɛna kuma jɛn anw ma kalan kosɛbɛ k'a fɔ an bɛ se ka o ɲɛfɔ kosɛbɛ. Bon min foli fɔ journaliste de n ka foli b'a ye. A b'a mɛn Ɲare. Bon d'accord vraiment. 00223 20 24 76 29 le 20 24 78 78 démocratie san 30 kɔ a dɔ bɛ nɛgɛjuru la salam alaikum allo taalen ɲɛfɛ min ye an balimamuso dɔ fana ye ale ye kulekan bɔ k'a fɔ fɛn min ye a fa ye o kɔni ye maliyɛn ye maliyɛn don ani fana fɛn min ye Buguni mara ye o maa de don a kɔni fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ ani fakɛ min baro kɛ a b'a ɲini k'u bɔrɔ dɔn sabula min ye woloba ye o kɔni taara masa Jalaki Bali ka nɛma kɔnɔ ka fa in tɛ fɛ ka bɔrɔ f'u ye abada olu bɛ fɛ k'a ɲini u yɛrɛ ye a ye kumakan dɔ caman ni taalen ɲɛfɛ ni wari sɔrɔla an bolo n'an bɛ se k'u fana latɛmɛ walasa ka se ka fa somaw lasɔrɔ cogo min na u y'o kulekan bɔ min y'u fana b'an bolo bi jamukan kɔnɔna na. Très bien alors dɔ bɛ nɛgɛjuru la salam alaikum allo. Allo. Aleykum salam. Bismillah jɔn don. Baba ka bɔ min. ani mo Semengu fanfɛ. I bɛ Gabon an tulo b'i la Baba bisimila. A bɛ faamu merci bien an tulo b'i la. ne ka di ne Bamako ne fo. Merci bien Baba an b'i fo k'i waleman dɔn démocratie Mali kɔnɔ i k'a dɔn Musa minɛna a dabɔra min kama o de ye jɛmu fanga ye jɛmu fanga ye aw bolo a bɛ cogo di maliyɛn minnu bɛ jamana kɔ kan 00223 20 24 78 78 00223 20 24 98 98 jɛkafɔ don. K'an lajɛ Facebook sanfɛ karamɔgɔ Daba Tunkara min ye nin waati in na Mamadi Sakɔ ale b'an lamɛn ka bɔ Abuja Nizeriya jamana faba kɔnɔna na ko an ka foli f'i ɲɛna. Ko an ka foli b'a ye. Min ye Birante Danbele ale bɛ Turki ko an ka foli f'i ɲɛna k'a bɛ ka jamukan lamɛn. Ko an ka foli b'a ye. Tos. Alors dɔ bɛ nɛgɛjuru la salam alaikum. Salam alaikum. Wa alaikum salam.
Andre, Jondo. La sina connaît d'abord Franceville. La sina connaît Gabon Franceville. La sina Globila. Ya bon, en tout cas, on était là kuma démocratie là, on était là kuma kati mina ko niveau là. Bon, un reflet il y a mɔgɔ dɔ bɛ na l'école a muso na l'école là depuis célibat tɛmɛ o ko a fɔ jusqu'à présent. Fichier individuel, fichier di notamment, o tɛ ka se ka sɔrɔ. Donc ne kɔni bɛ min fɔ tradition o to mɔgɔw ɲɛna u ka fɛɛrɛ ɲini ka ko in sigi sen kelen kan. Cɛ n yɛrɛ yɛrɛ la an degeliba a ko kɔnɔna la fo ka tɛmɛ a dan kan. 9 mois déjà, quand il y a un fichier individuel, il faut faire sur là. On ne peut pas sur là. Donc, on avait autour de cas où on va barraquer 3 éléments. Voilà ça, de ma dose, ça peut être au minant encore. Amaro de vous venez, on va y aller de barraquer tout là. On n'a pas marqué rien. On va dire le barraquer, on n'a pas marqué rien, on va dire. Voilà, donc merci bien, Baba. Amé Gabon Kabefo. Merci bien. 00223 20 24 76. Non. 20 24 78 78 au décaille. Ani 20 24 98 98. Ni de souffla fla de kai kosobe. Et quand donc aywa masikalo klemo wala démocratie kana blabila au ka klemunye. Salam alaikum. Allô. Voilà, mi may aller wele le kola, noté il va que 20 24 78 78 20 24 98 98 ni sera de kan so tellement malisen desera mal do gono ni ka numéro tiena ou fait à glabler. Pop! Comment tu vois Ali Biamtani Moka Fourouye, Mini Ba Konate, Captain Ba Konate, Kalkan Mekabo, Mini Libreville Watina, Koka Foulifiena, Mini Massa Kamsou, Africa Jola, the Food Jamganta Rukai. Merci bien. Mamadou Tanjakan, la Jacabo France, Koka Foulifiena, Amidou Jara, Alibe, Mini Gabon, Libreville Watina, Koka Foulifiena, Kogo Brazzaville Nafo. Très bien. Ani Family Fatmata. Merci bien. 00223 20 24 78 78. Allô. Salam alaikum. Bonjour monsieur. Wa alaikum salam. Come stai? Tutto ok? Tutto bene? Tutto a posto? Ok, grazie. Come che stai? Io tutto bene, grazie. Grazie a te. Sì, dopo. Ok, toto davanti, ne baloi ka boitari, beli ka kapte emission na ka wakati chama. Kota ni na mu fona ka wele ke doni ka se ka so ke ko mu tra ko doni. Cosa be? Di manga uditeru fo, grazie lamba fo, ala jom ta fo, karne flugali fo. Alors que emission fana ba participer ko te. Tout à fait. Ambe Abdou Touré fana fo. Bon, ne bɛ fɛ ka intervenir ka sini na ko yɔrɔ kan toujours ne ka kuma bɛɛ o de ye démocratie ni fɛn ninnu vraiment a ka di n ye ka kuma o yɔrɔ ninnu kan mais an bɛ yɔrɔ min sisan nɔ vraiment mun b'anw da la o kɛlen don k'an jɔrɔ fɔlɔ ka tɛmɛ démocratie ko in kan. Bon ne tun bɛ fɛ k'a yira aw yɛrɛ la toujours n bɛ na n'o yɔrɔ in ye aw de journalistes ye droit b'aw de bolo ka taa fɔ ministre nɔfɛ k'a ɲininka mun de bɛ yen. Aw yɛrɛ dun ɲɛma la ko taara ka bɛɛ bolo da aw yɛrɛ ka émission tɛmɛnen na sankura émission fɔlɔ la aw ye kuma fɔlɔ min fɔ e b'o dɔn ne b'o dɔn Abdou yɛrɛ b'o dɔn faut que ni kuma minnu bɛ fɔ ɲɛmɔgɔw fɛ fo k'u ka bila u kunna ko mɔgɔ dɔw de fana bɛ yen nɔ minnu b'aw lamɛn considéré n'aw ka kumaw kan parce que nin taabolo in na tantɔ a kɛlen i b'a fɔ bɔgɔla kulonkɛ ye quoi aw concentré n'o kan mun bɛ fɔ fana aw ye o tɛ tiɲɛ donc an bɛ ka ɲɔgɔn musaka ka taa fɛ dɔrɔn ye c'est pas bon. Ni yɛrɛ kɔni ka di ne déjà ne bɛ fɛ vraiment daba i ka wuli ka taa ministre nɔfɛ i k'a ɲini k'a ye droit b'i bolo i ka baara de don. A tɛ ye k'a kɛ fana. Non, c'est promis. Voilà, mɔgɔ si tɛ se k'i bala la wuli ka taa ministre nɔfɛ i k'a ɲininka mun de bɛ yen. Parce que e bɛ émission in kɛ anw ne filɛ nin ye ne bɛ groupe dɔ kɛ yan nɔ a ka ca mɔgɔ 400 ani dɔɔni ye n ka cɛ. An bɛɛ bɛ an ka baara de bila ni heure in mana se ka groupe in lamɛn. Komi anw ye ɲɛmɔgɔw ye donc an bɛ weleli kɛ ka kuma mais mɔgɔ min bɛ k'i lamɛn nin wagati in na ne yɛrɛ ka groupe sanfɛla la a ka ca mɔgɔ 500 ye.
ko mi ro mi san cha ere la mi vraiment kan to la wala mi dan to la ni to te kelenga ta ni to te bla kelenga quoi ni buli ba to penga tamin ko na ko ka papi ula te ku blaga ta apre trajer la ko boya pino klara ka degre ora botu ni ko ci te na banya tu ni kan mun ke ami kla ka pro kla ta ngore de ke amuru la ro mun na buri ko na mun ni jam mun na kata deman ke inno yemi la kata juma tu le tibi ka du ma la be ti kana apre trajer la ru ba ti ku kla ka ta mi la ro te kan ko la ave boy na ta tribunal bala to ma ko ah oui uba kaje ka ga so ta te de la na fara tan duru temene ko fe andi tamulu blan temene ko fe mo ko mi no nga ta pa bi ta ga mo ko bayiri ga o pe temene ko ta mi kla kana ni ke tuguni cha yere la vraiment a ko ta ga ma fu ta reste fu tanda tuguni ko wallahi billahi anta da mi yere ko tuguni ko. Très bien. Alors, de toute façon, on dit bénitier, et il y a un niveau boira quand il faut faire abishien sababo ou il a tout à maniabo ou du yokofo fois à maniabo donc vraiment nimi bala kien kafo amé la vie di mani ala sona fama minum bulu bala minum dabala ambisu ma yani to ngwe ni ala jena bi jabi jonjon so vraiment ko ni vraiment ne ko tori kan quoi parce que en fait on veut émission qu'on peut gagner ça na ko ga blog mo fana de paula mais non c'est promis donc ya ko wi ga to bulu da kenga ko on fana ka ken ko on auditeur ni na on fana ga ta ko parce que finalement on reste na la mais tuni quoi parce que na ko che arrêter tout ina ta ventu la c'est content la tuni quoi. Merci bien. Bien sûr, c'est compris la famille. Voilà, donc il est là qui boule dans le cas, vous le dites au juste, vous le dites, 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 tiens fort. Avec tiens fort, parce que directement, oui, mais pour ton information, l'émission ministre Balama Tchamakan, ça je le dis, hein. Vraiment, nous, on a la tiens fort dans ma tête, merci bien mon frère. Qui dit n'a la zone. Merci bien. Na famille, merci vraiment. Oui, c'est le même problème. Allez, merci bien. 00223 20 24 76. Non, 20 24 78 78. 00223 20 24 98 98. Diakafo. Domaine de l'Abdou Touré. Allô. Sram min may ale taro de ka ko me kan lamene wachina na ba wure ne du sra fla be e o bama o kan ko so be le ko 20 24 78 78 bon ma 20 24 98 98. Allô. Ah, ani clé. Ala de ba sina yo toujours ko tan. Sina yo ko be tugoli. Basko alhamdulillah. Ay mantoro tauna. Kibara membe. Wo jam kana mena drama ba ko tu jam kan fa wo kadan. Ne wala men ke gon. Won mo ko la ba bela di he ka bla ko la ko ya ke ase ko so. Kada ka au dan ci la sele ci mi na balia. Abi ke mo o de la. Sila jenna. La tu come ko demographique ma be na formation na o tin ya mo ka ni na to ni. Demographique ka de ko sabe. Na ka ni na ko ni na o kele ba min da an ku be esko tina an yere ni na demographique ko. Donc ko tin dura ande ka je da ko ma glan ha ni na ko ni fo jamana ni mo ko da ma ka le parce que par exemple mo ko mu be ya mu ka pa biu be chen usira na chena ala kana te donc ni mo ko wara pa tira ka ta pa sola yara amu ne wati de ni ali jara du mo ko ka bon c'est pas ko ni mo ko la ko chamana donc kala je mu be no ni onu be da sira u bolo la mene yo ni soro solution be da ke u ba se ya u ba so mentine so na o tare u ka mentine u ka son kan o ka sa jamana ka tila kana sugu dɔ la ni ko k'i bɛ ko dilan ɲɛ sugu dɔ mɔ a bɛ na ni kɔsegin wɛrɛ ye donc kadiniya ko k'a lajɛ tout possible ni maliyaya ko de don mɔgɔ min bɛ a wuli ko kadiniya ko problème bɛ mɔgɔ dɔ la o tɛ k'o f'i ye a mɔgɔ bɛɛ mɔgɔ minnu fɔlɔfɔlɔ ye kadiniyaw kɛ mali la ani libi
a caman olu de donc ni ko k'i bɛ se ka olu ka maliyɛnya la ne ma se ka kun ne misali dɔ di mɔgɔ min yɛrɛ tɛ maliyɛn so yala n'o ko bi k'a bɛ wolosɛbɛn sɔrɔ Mali la k'a fɛn bɛɛ sɔrɔ ka ɲina kɛ a ma deli k'a kɛ a b'a sɔrɔ ou bien a t'a sɔrɔ. A b'a sɔrɔ. Donc o tuma o la sisan ko ye tu vois a bɛ ka maliyɛnw de kɛlɛ ka diɲɛ favoriser ne yɛrɛ ka faamu ni ye maliyɛn ye bon o kɔni kuma dɔ fɔ là on ti ba o ma c'est sûr il faut mɔgɔ ka taa ministre la ou bien ministre min don t'a dɔn ka t'i ka dossier ta ye ka taa n'a ye tribunal la donc o bɛ se ka faamu la ni maliyɛn ko nɔgɔ bolo cogo o cogo mɔgɔ mɔgɔ maliyɛn o mɔgɔ na sɔrɔ i bolo ye. Donc o k'a lajɛ tout possible vraiment o k'a lajɛ fɛn min bɛ mɔgɔw kan an b'a dɔn donc ni mɔgɔw ka papier tiɲɛna sini dɔ la a ko ka gɛlɛn dɔɔnin. Donc comme ye démocratie ta fanfɛla ye donc an kɔni b'a fɔ dɔrɔn démocratie kɔni bon ne ka faamu na bɛɛ n'i ka faamu don bi a kɛ to nin fɛn fɛn kuma kɔnɔna don n ka faamu cogo don démocratie photo de bɛ anw fɛ yen n'o tɛ a yɛrɛ tɛ anw fɛ yen. Ayiwa hali bi. Awɔ o ye ne ka faamu ye parce que munna a photo bɛ yen nɔ a yɛrɛ tɛ anw fɛ yen nɔ ka d'a kan mɔgɔw bɛ u daw sago fɔ o dɔrɔn tɛ démocratie ye démocratie bɛ tubabu la yan nɔ mais daba a kan ka yan dɔn kosɛbɛ ka tɛmɛ ka wuli k'a dɔw la. Tuma dɔw la ni sigiɲɔgɔn tɔɲɔ la min bɛ bɔ a la i b'o dɔn. Donc ya adamaden bɛ sira digi ni kawo ye ka tɛmɛ marifa kan yan nɔ. Donc o b'a yira ko ye démocratie ye c'est-à-dire i t'a kɛ mais i kana mɔgɔ tɔw tɔɔrɔ i t'a kɛ kɔrɔ. Très bien. Alors i ka ci faamuyara ni Ala sɔnna o b'a faama o b'a mɛn i y'a mɛn. Voilà ko ɲɛnabɔ vraiment o b'a lajɛ n'o tɛ tiɲɛ yɛrɛ la an kɔni kuma t'an da bilen so. Merci bien an bɛ maliyɛn bɛɛ fo Italie. Sinayogo. O b'a mɛn bɛɛ fana folen don aw sababu la arajo la fɔ. Sinayogo merci bien. 00223 20 24 78 78 00223 20 24 98 98 dɔ bɛ nɛgɛjuru la allo allo oui fɛn. Minnu bɛ k'a lamɛn hali bi an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ karamɔgɔ Daba Tunkara sira dɔ bɛ yan nɔ nɛgɛjuru sira la o man ɲi ni o ye min ye banban mun kan an ka dan u ma n'o ye 20 78 78 c'est ça 20 98 98 très bien b'an wele dɔrɔn a ye dan ni fila ma o ka ɲi dɔ bɛ nɛgɛjuru la Abdou allo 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 awɔ allo bien an b'a ɲini lamɛnbaaw fɛ aw minnu b'an wele k'aw to yɔrɔ jan na min ye yɔrɔw ye a bɛ jɛn ka taa cogo min na kuma dɔ la nɛgɛjuru sira taali n'a seginni a n'a b'an bɛ danbɛ fɛɛrɛ mun na i b'a sɔrɔ o danfarani b'u ni ɲɔgɔn cɛ min ka ɲi nɔ n'a ko allo ka ban n'a ko nɛgɛjuru ta la a bɛ k'an lamɛn mun na a b'o datugu a bɛ kuma bien sûr a bɛ kɛ ten alors dɔ bɛ nɛgɛjuru la nɛgɛ kɛrɛfɛ 00223 20 24 98 98 salam alaikum allo an tile somɔgɔw bɛ di jɔn don Ali Danbele an tulo b'i la ka bɔ min Ɲamana ben Ali je suis désolé maliyɛn minnu bɛ kɔ kan olu de bɛ weleli kɛ merci bien c'est gentil 20 24 78 78 20 24 98 98 jɛ ka fɔ le 20 24 78 78 le 20 24 98 98 salam alaikum salam alaikum bismillah jondo solo an tulo b'i la muluku solo bismillah an bɛ Ala tanu nba kana ne ma nafa y'a la quoi ayiwa bon ne ma nafa y'a la ka da kɔrɔ min kan bon ne bɛ changement foyi ma na depuis démocratie ko ninnu fɔra changement foyi ma na depuis démocratie daminɛna ni ko kelen ye a bɛ la toujours o ko kelen fana bɛ respecté o bɛ respecté ne ma nafa y'a la quoi donc mun kan ka kɛ sisan min kan ka kɛ sisan ɲɛmɔgɔw kan ka o hakili sigi ka kow ɲɛnabɔ ka sɔrɔ ka sigili ɲɛnabɔ quoi sinon kɔni nafa foyi t'a la a kɛra dɔ bɔra o tigi nana den ka bɔ dɔ fana bɛ bɔra o tigi nana den ka bɔ o cogo ne ma nafa foyi y'a la. merci bien i ka kɔrɔfɔ faamuyara.
Ok, assalamu alaikum. Merci Suleiman. Merci Suleiman. Aruna Koulibaly depuis la Suisse. Aruna, bonjour. Aruna Koulibaly, buongiorno. Buongiorno. Tout est bene, tout a posto. Allora, sì. Ajarani. Ajarai. Ok. Ah, un numéro sur la poignée. Oui. Mon invité. Eh bien, d'accord, ok. Il n'y a pas de souci. Parce que bon, j'étais en communication avec le ambassadeur là. Ah oui, d'accord, ok. Depuis ce matin, bon, là, il va. Oui, mais à quel titre tu es en communication avec l'ambassadeur? À quel titre? Bon, ça concerne aussi la diaspora. Aruna. Ya ambassadeur wala wadi na bazan ne kuma wala mabasi. Oh. Ah. Bengedu. Muna bengedu. Ah. Eti temoro kaipa. Ok. Ouais, c'est sûr. Oui. Donc, en tout cas, pour la faire. Non. Moi, je vais d'abord. Ah, tu veux un débat entre toi et Madiba? Voilà. Bon, alors, il n'y a pas de souci, je vais organiser. Il va organiser. Non, il va organiser. Ah, Nyengwe. Voilà, c'est Madiba. Ok, il n'y a pas de souci, Mais, il y a l'autre. Il y a pas de problème, il faut le Ok, d'accord. Nyame, pas de souci. Et pourtant, Madiba, il ne recule pas, hein? Ok, d'accord, il n'y a pas de souci. D'accord. Non, il va le relever, il n'y a pas de souci. Il n'y a pas de problème. Aruna, merci bien. Oui, aucun souci, il n'y a pas de souci. Ah bah, mais. Ah bah, il joue là. Ok. Ah bah, mais. Merci bien, Aruna. Merci bien, Aruna Koulibaly, depuis la Suisse. En balma Maliao Aminu mi jamana kwa kan ika don negejuru blale do aka bolo kan démocratie nana Mali ko sampi sabani ko aka miri munye alors negejuru sra e fly 00223 20 24 78 78 00223 20 24 98 98 ni mami ba fe kan yefana ika do débat ngara officiel Abdou Touré côté ni yo Congo kaba Facebook a ibanye Jibi ale bolo de benegala Jibi ni negejuru machu duma do dia 223 20 24 78 salam alaikum. Allô Waba Abdou Touré
n'i b'a fɛ ka jɛkafɔ sɔrɔ numéro fɔlɔ min bɛ yen i b'o tɛ yen numéro fila min n'o ka teli o de ye 20 24 78 78 dɔ b'o sira de kan salamaleykum allo waaleykum salam bisimila Yusuf Kulubali buongiorno come che stai tutti bene tutto a posto allora no altro è Jalani ma bella telefon o Jalani Yusuf ani la memba ajawi ala de pas qu'on a bon ne mi tiga mi fo bon u ka doke mais chama ya je quoi parce que ni ga jati mi bon malé bella je ya kli fe mi no bon ni yere ga je ma yere krefe jama so be fe ka ta kan tu ra ti jona mo be ka ta kan tu quoi bon mɔgɔ min bɛ yen sisan bon ni u bɛ se k'u hakili sigi pour que olu ka se ka dɔ kɛ quoi parce que n'i ka jate minɛ ko caman bɛ se ka kɛ nin wagati kɔnɔ quoi parce que ni a kɛra olu bolo ko tiɲɛ na démocratie b'olu bolo mais fɛn caman bɛ yen u tɛ se k'a kɛ quoi o yɛrɛ a pression b'u sanfɛ quoi mais ninnu bɛ se k'u ɲɛ tugu ka ko dɔw kɛ mɔgɔ tɛ jigi u la quoi mais n'a t'olu bolo n'u b'a kɛ dɔrɔn mɔgɔ bɛ mɔgɔ bɛ tila ka taga a fɔ a kɛra ka to ka ko tiɲɛ bolo hali n'a sɔrɔ hakili ɲuman b'u la quoi opposant ninnu ni fɛngɛ ninnu bɔ hali n'i y'a sɔrɔ hakilina bɛɛ la mɔgɔw tɛ taa voter favori la quoi donc o b'a to gɛlɛya caman bɛ don ka baara fana kɔnɔna na quoi n tɛ tiɲɛ yɛrɛ la bon n yɛrɛ ka APT yɛrɛ ka wagati jate minɛ tiɲɛ yɛrɛ la ne yɛrɛ bɛ bɔ Banikɔ de anw yɛrɛ fɛ n'i yɛrɛ tun ye école de jate tiɲɛ yɛrɛ ka fisa école ko de ka ne sɔn fɛ ko yɛrɛ de anw yɛrɛ ka jate yɛrɛ bɛ ayiwa allo donc ne b'o wagati ne bɛ tugu o ninnu na quoi allo u ka dɛmɛba don mɔgɔw ye ATT ka dɛmɛ don dɛmɛ kɛ mɔgɔw ye école ko ninnu même anw yɛrɛ fɛ yan ka sira ko ninnu bɛɛ kɛ tout à fait ça c'est exact donc ne b'u fo o la u ka courage ta o kana ka kɛ ka ɲɔgɔn critiquer ka ɲɔgɔn wɔyɔ la o de bɛ ka u bila kɔfɛ quoi min hakilina ɲuman bɛ min na o t'olu dɛmɛ pour ka se ka baara kɛ wa u bɛ ka ɲɔgɔn wɔyɔ ka ɲɔgɔn ka gindo hali n'a sɔrɔ ko dɔ bɛ yan ni bɛɛ tɛ se ka a mɛn quoi dɔw b'a ɲini k'o bɔ ka yira bɔ la pour que ka i tɔgɔ tiɲɛ quoi i tɛ se ka baara kɛ quoi voilà o tun ye ne ka hakilina de ye quoi. merci bien i ka kɔrɔfɔ faamuna karamɔgɔkɛ an bɛ maliyɛn bɛɛ fo Italie vraiment i ka kɔrɔfɔ faamuyala n'a fɔra ko démocratie nana jamana kɔnɔ maa ma parti politique tɔgɔ fɔ maa ma cɛ kuma tɔgɔ fɔ i k'a dɔn i da sera ATT ma an b'i fo k'i waleɲuman dɔn n'o tɛ démocratie ngana caman bɛ yen minnu tɛmɛna minnu balolen don hali bi merci bien. Mɔgɔ b'a tora an y'a fɔ k'a fɔ kumakan dɔ fana b'an bolo an bɛ fɛ ka mun latɛmɛ sanga kunkurunin n'an bɛ se ka dɔ lamɛn o la. Alors juste 2 minutes nɛgɛ kɛrɛfɛ 10 minutes on revient alors nin ye cikan ye cikan min n'an b'a ɲɛsin maliyɛn bɛɛ ma Abu Ture. Djibi Jate min ye ni lamɛn sabatilen bɛ e fanfɛla fɛ an balimamuso dɔ bɛ yen nɔ ale kɔni a y'a jira k'a fɔ min ye fa ye fa y'a f'u ɲɛna k'u ye Bugunikaw de ye musokɔrɔba fatula Djibi i labɛnnen don. Donc, oui, mais Abdou, je veux savoir, den ni fa u bɛ yɔrɔ jumɛn? U bɛ nin waati in na Côte d'Ivoire yɔrɔ min bɛ ko Man. Côte d'Ivoire Man, u bɛ Man mara la. C'est-à-dire que u bɔra Mali kɔnɔ ka taa sigi. Fa in bɔra Mali kɔnɔ yan nɔ ka taa Man. N y'a faamuya, fa bɔra Mali kɔnɔ olu wolo Côte d'Ivoire Man. Ba fatura, u b'a fɛ k'a dɔn olu bɔra yɔrɔ jumɛn Mali kɔnɔ. U ye fa ɲininka, fa ma sɔn ka tiɲɛ f'u ye, u bɔ yɔrɔ dɔn. Donc olu b'o kulekan de bɔ la ka se k'a dɔn u bɔra Mali yɔrɔ min. Donc u y'o kumakan ci ma, an k'o lamɛn. Ala wula Ami. Ala juma wɛrɛ an juguman t'a la message dɔ de tun bɛ n bolo k'a di maliyɛn bɛɛ ma ne yɛrɛ bɛ maliyɛn de mais ka taa ne yɛrɛ wolola a ma se Mali la fɔlɔ n wolola Côte d'Ivoire et puis ne yan toujours Côte d'Ivoire ne facɛ de bɔra Mali la ka na Côte d'Ivoire yan
anani Côte d'Ivoire amiena abena wati nyina akuma koroyere akuma jeune akuma kamene anaka na neba msofuro sisa meti ya aleko onera mamso fatula ande yomi na bi mamso fatula do atola ne ani ndomso atola ndamole sisa alebe kora kata joshima labalo do fuita labalo mamso taala nyaminka ala se katoya masala abina le fanta kalfata beta shiwa le bolo chani mene wa ni ngala wa yo to kofonye ate sona nya susuma akon ba fula ne ye kwale be bombala kwale be buni kali na ate so kaya du to kofonye ngani ko bela amoso kaya du kofonye ni ngani nya be ka ate so kofonye mani nasrama bela jenfe aventele konna me wa mi na bi akadine ere ile kan yoro no mboro no parce ya me Côte d'Ivoire on est chez les jamais mo konu feli ila ino pomba ngala ngana pema ngana comme ne me école là toujours 600 clara école la même formation que 600 ngana ka ngalo donc wa be okwa ko so la wa faso sere di ameta na wona para docteur nani ngani amaso ngani nya beka amaso ate so kaya mali sebe la ko kaya ngoshia donc o message le mbolo ka chamo ni mo mi kalon we si ke na mena ni mo beto tuya sino akwa fato we Bakari Sangare afato e Bakari Sangare ale to e Lamine Sangare abam so to e Mariam Touré akona adini so premier le menu me kanyi na te sokafo ne lo be fukaloni me yo mi na bi wallahi nyaji be ne jie tilanya ka kunna wallahi nyaji ya le be nyakoro kunna. Bien. Alors, Abdou Touré, le message est très clair. Et quand on a voici donc bora Malikono, à part bora Bouni en va faire, à Sigilembe Côte d'Ivoire jamana na mena, à toi école Lamine Sangare, à quoi boire Bouni en va faire. Demso ka pulika deni, fa ko ni maso nga boiro fo, e ka ba wula dumi na choi, fa maso ngo fo teuni. O muna fa mo fo teuni. Kunjumaina matudo nga kadi dongi chobe u bororo mi u kose ko don fa boro dum do kase ko don o demso ko ni wele dake aywa ni mo ka fraka fa ko ngo ka bora aywa adana kuma mi ma ali bora bunya va fe e ko fa to ko Lamine Sangare fa era wulo fa na to ko Bakari Sangare a wulo ba o Mariam Touré o ni meke sanjama hui sambi saba samuwan sambi nani kasa yi kofe aywa malion ambe wele dakawe ni mami do soro no manuna e ka don ibe Abdou Touré wele e ka don muso nya ka numéro di aba fe ka sombo amoka ni aywa mamso boro don wasa aywa mate ko don $2 akaseka sai kana aywa fasola matani mawi Abdou wati dafara karo de watu rambe fuli kala la babla de mamu ni kuma terbla watu kono korna mbulu antna seka beto fo ni machama kadam ne snali kata Mohamed ni Shegne ni Amadou Sedou ni Badra ani mi Isa amu bela de funa tawla mi ni ami wati ta mamu mana kuma terbla ka seko funa ka fulu ke très bien amalo wati dafara nega juru ci fana bi jo mami bulu me ngala e ka do Jackson control dem zone ni ngama jemu kan ka labe ka kila boka bi da batungara nga lasi Abdou Touré ani Daba Tungara Jibi Baranyana wa salam.